bɛ kɛra cogo di? Batoma, i hakili sigi. Masa min ye bana da, o masa kelen de fana ye kɛnɛya da. Kunun kɔni, an fa kun dɛsɛlen don a ɲɛ la. Nka cɛncɛnni yɛrɛ la, Ala ni dɔgɔtɔrɔ ka baara ɲuman sɔrɔ, a bala ka se ka ɲɛ sisan. Ne kun bɛ fɛ ka d'a ma i tɛ sɔrɔ. Batoma, i fana k'a faamu. An bɛɛ tɛ se ka bɔ da kɔrɔ yan nɔ. N'a fɔra Mamadu bɛ Bakɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la, n'e fana bɔra da kɔrɔ yan nɔ, a ma nɔgɔn dɛ. Ne yɛrɛ nalen don fɛn dɔ de ta, ne bɛna tila ka segin ka taa dɔgɔtɔrɔso la. I y'a faamu wa? I bɛ to so yan nɔ, i bɛ dugawu kɛ walasa a bɛ se ka nɔgɔya k'i ɲɛ lafiya. Mas foi de ir a Me ala tan. a kɛra fama ye dɛ. Wala a kɛra ye. Kunu ne yɛrɛ ye Batoma wele. N'a ka na an ka taa sortie la ɲɔgɔn fɛ. A y'i kanto ne ma k'a fa ma ŋɛnɛ k'a tɛ se ka taa. N'o o y'a sɔrɔ i tɛ ci la, ne tun bɛ fɛ i ka wuli an ka taa nɔgɔya da la Batoma min fɛ yen nɔ. Lara, est-ce que ne bɛ se k'u sɔrɔ? Mun na? Maloyala ko ba dɔ de tɛmɛ ne ni Batoma ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ye n kali Ala la, ka n kali n wolofa ani n woloba la, ko n sen tɛ su Batoma ni fɛ tugun. Ko n y'u f'i ye haramu. Mun tɛmɛna e ni Batoma ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se o yɔrɔ ma? E b'a dɔn ko ne ni Batoma tun bɛ terima de. Su t'an fara, tile t'an fara. Ne ni yɔrɔ bɛɛ tun ye Batoma ni fɛ yen. E ye juru ta Batoma bolo. Ne ma se k'a sara. Batoma ye da tigɛ ne la. A tɛ kuma ne fɛ. Donc ne fana ye n kali Ala la, ka n kali n wolofa ni n woloba la, ko n tɛ se u fɛ yen tuguni. Wa n tɛ se yen fɛnɛ. Nasu, i y'a fɔ cogo min na, ni o don, i jo t'a la. Nka n b'a ɲini i fɛ, i ka wuli an ka taa nɔgɔya da k'u fɛ yen. Mɔgɔ bɛ kɛlɛ to i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. K'i ɲɛ tugu ko dɔ kan, ka ko dɔ kɛ. A ka di n ye i ka wuli an ka taa. O bɛ kɛ sababu ye, a b'a bila a kunna ko i tɛ mɔgɔ jugu ye. Wa ko min tɛmɛna, o ye fili de ye. Ok, da. N y'a mɛn. Problème foyi t'a la. An bɛ se ka taa. Batoma, ne bɛna taa dɔgɔtɔrɔso la. I bɛ hakili to da la yan nɔ. Papi. Papi. Nin wagati laban in na ne jɔrɔlen don ka bana ko in na dɛ. Ka d'a kan wagati laban in na ne sugo. Ne dun b'a dɔn ne ka sugo nin bɛɛ tila ka kɛ réalité ye kɔfɛ. Ala ka n'a ko ye dɛ. Ne ma dala ni ko bɛ bɔ nin na dɛ. Batoma, i tɛ kuma ɲɛnama fɔ. Ni kuma wɛrɛ t'i bolo ka fɔ n ye, ne bɛ taga.
Batoma ça va? T'as une E nana mun yano ne ma te nyana kan waso te bate mesra do mi je be na do mi je te na e nana mun yan fi ano Jisma don ki ko ji ni ay ne nana ko se ne mo fu ti ne nana pa bi e nana pa bi ne be pa mo ko me be la to yala la juju la che no fe che mi e mo ko kila ere pa bi yala ta ke muso yere pa bi yala muso ta ta yere ya aw pa bi ma ko te ne na de me le on ma fu mo ko pa bi da fa ka be ni pa bi ya ko ke be fe ne so o muso ko yala ta to re ha ibe to fa fe no da ere ta ba ma so ni na ba ma so te foi nya chuchu la che o no fe te to sumu ba blali e na de pa bi ga muso ta ta yere ya Nasu. Jomuna. La. Nene ye miringa kalifaw ma. Ko ka tila ka fɔ ko n bɛna ko ji bɔnni ye tan. La vraiment a bɛ ka ne tɔɔrɔ walayi. Maliyala de bɛ nin. Fɛn min b'a dɔn wa? La hali kelen ka taa. Ne tɛna se ka taa tugun. Nasu. E bolo k'a fɔ ko e y'i ka kalekan ji bɔn facilement ten dɔrɔn o tɛ. N bɛ fɛ i ka fɛn dɔ de bila i kunna. An bɛ ka taga fɛn min na bana de don. Bi a bɛ Batoma fa la. Sini n'a ye e ta sɔrɔ dun Ala ka fɛn dilen de ye bana ye. N'a ye e ta sɔrɔ ni Batoma fɛnɛ ma taa ka taa foli kɛ aw fɛ yen e ni Batoma ka teriya bɛ cogo min na e bɛ mun miiri i kunna. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ni ko in bi hakili la i ka na an ka taa o de ka nɔgɔn. N y'a mɛn la. Problème t'a la. An ka taa. Pero es una niña. Bante. Niki. Siga dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ ye taamasiyɛn fila ye. Kunbɛli sira ani bilali sira.
ne b'i la Papa, ni bɛ fɛ i ne ka mɛn ɲɔgɔn na. I bɛ kan ka kɛ dɔgɔnin a ka fara ne la. Sinamuso tɛ ne ye dɛ. N y'o fɔ a ye. ne yɛrɛ tun bolo ni diminen don n'i ye ne wele n'a b'i kɔnɔ k'a fɔ ne nana retard de la ne tun bɛ fɛ ka kɛ banabaatɔ de kɛrɛfɛ e kana n'i ta Batoma ka ko kɛtaw fɛ e yɛrɛ b'a dɔn fɛrɛ Batoma ye denmisɛnnin fitinin a tɛ foyi kalama Ne yɛrɛ tagara sɔgɔmada in na o so komi i y'a fɔ ne ɲɛna appel la k'i fakɛ man kɛnɛ. Ne kun taara n bɛ taa foli bila a la k'a fari nɔgɔya n'a ye. Ne taara ne y'a sɔrɔ mɔgɔ si t'a ka dukɛnɛ na Batoma de tun bɛ yen. I t'i miiri kuma fosi la Batoma min fɔ ne ma. Batoma y'a to kuma la ne fɛ fo Batoma ye ne ba ɲini. O bɛ ne ni Batoma cɛ yan. O bɛ ne ni Batoma cɛ yan. bébé n t'an ni ɲɔgɔn cɛ nka i taara n fakɛ layi kama a diyara n ye turu wa ne b'i deli i ka yafa Batoma ma i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na a tɛ bɛrɛ bɔ Ni y'o si n y'a fɔ. Sinon baba fari dun a ka wala fisa. basi foyi t'a la pusara fitinin dɔrɔn de don hali sisan an ka laɲini ka se ka sabati hali Ni fana ko in yɛrɛ tɛ ne ka ne jɔyɔrɔ ye n'a bɛ cogo di. An bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka ala ka kow don nin ko in yɛrɛ ye sɛgɛn dɛ. walayi Ne bɛ fɛ i k'i kunkolo lafiya nin ko in na. Kana n'a da i nin ma kosɛbɛ. Bana ye Ala ta de ye. n y'a faamu bɛɛ i ka nin kuma ninnu diyara n ye Ne yɛrɛ taga lajɛ sisan tuguni. ne yɛrɛ bɔtɔla de filɛ nin ye Nin ko in ko ka gɛlɛya dɛ. Mɛ n bɛ min ɲini i fɛ i b'a ta ni hakili ye. Ɲɛnamaya de don. Ni Ala ko ko bɛ kɛ o de bɛ kɛ. n y'a faamu An b'a kɛ ten. An bɛ ɲɔgɔn wele. N'o sɔrɔ bɛ la de ko kelen i y'a kɛ I tɔmisini. I bɛ ka n lasiran dɛ. I t'a ɲɛfɔ n y'a faamuya. i bɛna don min na mɔgɔ bɛ nisɔndiya u b'a fɔ ko ala ka karisa balo ala k'a kɛ wa i bɛ taa don min na u b'a fɔ tuguni ala ka hinɛ na i y'a kun kɛ tuguni ala k'o fɔ mɔgɔ ye maa si tɛ se ko la i n'a fɔ masa ala t'a dɔn n bɛna yɛrɛ ɲɛfɔ ne cogo min na masa bɛ se ka n faamuya Tɔmisini y'a ɲɛfɔ sa ko ne jɔrɔlen de don. Tɔmisini y'a ɲɛfɔ kɛ. Bi Maro si i kamana yɛrɛ bɛ da ka sɔrɔ i ma fɛn dalen ye ne bɛ ka kuma nin fɔ kun min ala sɔnna ma k'ala y'a fɛ ale an bila ka taga dugukolo kan wa an bɛɛ bɛ tila ka taga bɔ ɲɔgɔn bolo kelen na ale b'a ka dugukolo sigi nin kuma in kun tɛ dɔwɛrɛ o fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jɔ fɛn bɛ ye ka fɛn dun e ne di Ne ko bagi résultat ko in yɛrɛ ko yɛrɛ cogo di. Dagawuli tile ma fɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲininka sanna ko la Dagawuli an k'o bɛɛ to yen sa o faamuyalenw. Dagawuli ne de dabali banna o. Wisi mɔgɔ min tɛ kalan kɛ n'a fɔra k'o de pasera bagi la. Wizi tɔ filɛ nin ye mana digi la sa Wizi n'an tɛ kelen Wizi ye CL de ye o de b'i kun kan wa i tago taa Wizi nin fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ Wizi bɛ nisɔndiya Wizi n'an tɛ kelen ye dɛ en plus Dagawuli mɔgɔ tɔw bɛ boli la garijɛgɛ kan wagati min na u t'a ɲini wagati bagi filɛ nin a kɛra sugu sugu examen a bɛ préparer depuis école daminɛ
Ni ma se ka fɛn préparer école daminɛ na a ban wagati bɛ sini ye examen ye sini yɛrɛ de ko e b'a préparer wala i t'a fɔ garizigɛ t'o fɛn cɛ dagawuli an k'o bɛɛ to yen san ne ko e yɛrɛ bɛna segin a kan san wɛrɛ yan n'ala ka jɛ ne bɛ segin a kan an bɛ ala deli ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ la ni dɔgɔkɛ ka nin ci dɔgɔya ka di Ala ni